Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Retraite ye sɛgɛnna fiɲɛbɔ waati ye baarakɛlaw bolo nka Mali la o waati ye baara waati de ye halisa baarakɛla kɔrɔw bolo ka se ka u mago don u kɛrɛfɛmaw la adamadenya ta sira ɲuman ale ni fasoden ɲumanya yɛrɛ o baaraw sabatiliko ɲuman kama. Isa Sise ale bɛna caman ɲɛfɔ an ye retraite ye ale kan an ka bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ. Bi an bɛna kuma fɛn min fana kan o kɔni ye najini de ye gwa yɛrɛ tɛ kɛ togoya si la min kɔ bibi na an ka gadonmusow olu fɛ najini kɔlɔlɔ ale ni a nafa an bɛna caman ɲɛfɔ y'o fana kan bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ. Nisɔndiya ye ne ta ye ka aw sɔrɔ kokura kunnafoni kɛnɛ kan Advance TV sanfɛ danfarajan bɛ tele min ni telitɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ aw ni ce anw sugandili la ka aw kunnafoniya he aw bisimila bi tɛnɛ o don kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni wulikajɔ ye Mali kɔnɔ jamana ale lafiyali baaraw la fɛn min ye Conseil national de transition ye CNT ale ye yɛlɛma don camancɛ fanga ale ka sariya sun na sariya kura in kɔnɔna la fɛn min ye san 5 kura ye o dira jamana ɲɛmaa ma Général d'armée Assimi Goïta ma Mali ale ɲɛmaaya la fɛn min kɔni ye ni sariya sun kura in ye ale b'a fɔ fana ko kalata nata la ko jamana ɲɛmaa k'ale bɛ se ka i kanbɔ o kunnafoniya in ale jara fasoden dɔw ye o kama Lassana Kɔnɛ ale wulila ka jigin dugu kɔnɔ ni k'a ka kuma bara sɛmɛ fasoden dɔw la an ka ɲɛmaadaw sɔrɔtaw la. Donc ne b'a fɔ ko tare don u yɛrɛ sumayala ko fɛ mais comme fanga fana bɛ mɔgɔ min bolo a bɛ ko kɛ ka da yɛrɛ ka dadulu de kan donc ne y'a y'an ta kɛla Burkina ta kɛla AES jamana bɛɛ ta ye donc kana Niger ta kɛ mais Mali ta la Assimi ma sɔn ka girin ka don a la peut-être a kuma ko dɔ de ɲɛna filɛ la bon alhamdulillah ni o don sera ko assemblée y'a voté minnu bɛ ka député remplacer n'olu y'a voté bi k'a fɔ ko a nana bila ale ka tabali kan parce que n'a voté la fait tant que ale ma promulgué loi tɛ se ka bila a tɛ se ka baara quoi donc alhamdulillah an b'a fɔ tare o min bilala sen kan n'u ye san 5 min d'a ma. An ka chance di an ka ɲɛmɔgɔw ma n'a fɔra sanga ni wagati bɛɛ jamana in kɔnɔ yan ko ni min sigira ko man ɲi ni min sigira ko man ɲi ne yɛrɛ hakili t'a la ka daminɛ Modibo Keyita la fo ka se bi ma a fɔra ko jamanatigi min ko min sigira ko ye mɔgɔw nimisi wasa chaque fois est-il dit que u b'a fɔ ko nin tigi man ɲi nin tigi man ɲi nin tigi man ɲi bon an ka chance di ninnu ma maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'u dɛmɛ san 5 a ka jan a man jan. Bon a kɔni a diyara ne ye a bɛnna ne ma parce que hali sisan ne tun b'o kuma de la sɔrɔdasi ninnu ka to an kɔnɔ jamana ka basigi an bɛɛ ka laɲini o de ne kɔni a diyara ne bi a diyara ne sini hali sisan ne kɔni k'o défend ne bɛ sɔrɔdasiw kɔ bon ne bɛ se ka conseil min di jamanaden tɔw ma en tout cas bɛɛ an ka muɲu ka sabali jamana si tɛ kɛ hɔrɔn ye ni ma gɛlɛya dɔ sɔrɔ bon san 5 min filɛ dira ne yɛrɛ bolo a ka surun jamana tɛ se ka basigi san 5 in kan n'u kɔni bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ ne tun bɛ ka kuma fɔ a bɛ se ka kɛ san hakɛ fɛn o fɛn na hali n'a bɛ kɛ san 20 ne yɛrɛ bolo il n'y a pas de problème. O ma ɲa n'a fɔra k'a fɔ san 5 de dira tɔ ninnu ma bon n'a dira fana ma parce que ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan n'u bɛɛ bɛ programme kelen na
baaraw ka taa ɲɔgɔn fɛ jamanaw ka wuli ɲɔgɔn fɛ donc o fana bɛ bɛn ne tɛ basi balo la jamanadenw u k'u patienter puisque jamana foyi tɛ kɛ k'i b'a kɛ k'a sɔrɔ i tɛ gɛlɛya sɔrɔ a la donc an b'a muɲu an k'an jija hali bi donc an bɛ fɛ ka bɔ fɛn dɔ la ka fɛn dɔ daminɛ i bɛ bɔ fɛn min na n'o bɛ k'i sama e bɛ ka taa fɛn min fɛ n'i m'a sɔrɔ problème do dɔɔnin quoi ne fɛ an k'an muɲu donc tôt ou tard an bɛna an sago sɔrɔ quoi. N'ala sɔnna an bɛna an sago sɔrɔ an bɛ taa ni kunnafoniyaw ye halisa san 10 bi u bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la san caman tɛmɛlen kɔ baara la fasodenw olu ye Elaji Jukal Bokum ale ni Musa Jara olu bɛ ka u se kɛ halisa baara la ka se ka u kɛrɛfɛmaw olu dɛmɛ cogoya min na n'u ka ko famuw ale ni u ka fasoden ɲumanya yɛrɛ baaraw ye an ka ni maakɔrɔ fila k'u bɛɛ lajɛlen kɔni ye banki baarakɛlaw ye nka ko bibi na fana ko misali don sifinakaw olu ma wa k'u ye fasoden ɲumanw fana ye Isa Sise ale n'u ye masala kɛ an ka ɲɛmadaw sɔrɔtaw fana la. Ta retraite la 2015 il y a 10 ans. Ne retraite en 2016. Elhaj Jukal Bokum ni Modibo Jara taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la wa u bɛ lafiya kɔnɔ sisan u ka fɔ la. N bɛ taa fajiri seli misiri la ni nana ni ci bɛ n bolo dugu kɔnɔ n tɛ n da bilen ni ci tɛ n bolo n bɛ n da ni n wulila o la n bɛ tilera dun ka seli fana seli. Bon, o b'a sɔrɔ mɔdenw fana bɔra école la an bɛ ɲɔgɔn kan salon kɔnɔ yan ou bien wɛrɛn la wula fɛ n bɛ taa bolofili yɔrɔ la dɔw yɛrɛ bɛ ne ka da la ne yɛrɛ y'o dilan n taalen retraite la n ye foronin dɔ san donc o fana o taa ka segin ninnu bɛ mɔgɔ bila mouvement min na ka ɲi farikolo ma. N mana wuli n sago bɛ n yɛrɛ la o y'a avantage dɔ ye ne mana wuli ne taara misiri la fajiri la ni n jiginna o fajiri la n bɛ n da n bɛ se ka wuli fo 10 heures n bɛ bɔ n bɛna n sigi n ka gɛrɛn na n bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ wula o wula n bɛ taa salle la ka taa n yɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na dɔɔnin. Ninnu ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ ma k'u ma nimisa ye. U b'an minnu delila ka kɛ syndicat ye u b'an wele k'an ka taa kɛ conciliateur ye mɔgɔ minnu b'i ka compétence dɔn k'a dɔn k'i bɛ se ka ko dɔw kɛ olu b'i wele i k'u conseiller u ka baara dɔw la. Sisan fonds de garantie du secteur privé fonds de garantie courant ye u ye n ta k'u ka conseil d'administration na o baara nin tun bɛ baara min na o bɛɛ ye kelen ye et puis comité spécialisé dɔw bɛ yen o ye peut-être an bɛ se k'a fɔ tous les mois ou tous les 2 mois. San 10 sɛgɛnnafiɲɛbɔ nka halisa u hakili bɛ u yɛrɛ la. Monsieur Bokum ni Monsieur Jara bolo sɛgɛnnafiɲɛbɔ o tɛ kojugu ye. Dɔw yɛrɛ b'a ɲini volontairement ka taa retraite la pour que ka taa ko wɛrɛ ɲɛɲini sinon retraite tɛ kojugu ye. Je pense que hakili kan ka labɛn de n'i bɛna taa retraite la i ka sɔn a ma k'i to activité la yanga min b'i la n'i ko ko yanga ka k'i la k'i to retraite la dɔ bɛ dɔ jɛ ne bolo a ka ɲi parce que n ka pension bɛ n balo n tɛ mɔgɔ ka baara la je suis en congé permanent. Ni maakɔrɔ fila minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u sinsira fɛn minnu kan u ka baaraw kɔnɔna la o ye ɲɔgɔn bonya ani u ka dɔnniya tilali u ni mɔgɔ wɛrɛw cɛ min kɛra sɔrɔ ye maa tɛ se ka min dan fɔ. N'an bɔra an ka maakɔrɔw olu fan fɛ an bɛ an kun da sugu kɔnɔna kan bi an ka sugu kɔnɔ ale ni gabugu kɔnɔ najini olu kɛlen don fɛn ye bi gwa tɛ se ka kɛ togoya si la minnu kɔ najini yɛrɛ olu ye nasuguya fila ye bi an ka sugu kɔnɔ a muguma ale ni a kisɛma a kɔni kɛra togo togo ye k'u bɛ n'aw diya ni ka u sankɔrɔta fɛn min ye u sɔngɔko ye ko sɔngɔ b'a daminɛ dɔrɔmɛ 5 ka taa bila dɔrɔmɛ 20 na. Kɛnɛya tigilamaw ka fɔ la k'a dungo jugu k'o kɔni fana bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye a ko kama an ka kunnafoni ɲininaw olu ye wuli ka jɔ kɛ a ko kan an ka ɲɛmadaw sɔrɔtaw fana la. Sugu kɔnɔ ani butigininw kɔnɔ najini bɛ san kosɛbɛ gadumusow fɛ n'i y'a ɲɛ jikɔrɔni para sugu kɔnɔ ɲa jagokɛlaw ka fɔ la ko najini bɛ san ka tɛmɛ fɛn caman kan. Mɔgɔw b'a san yɛrɛ de dɔw ye 20 ye dɔw ye 10 ye dɔw ye 5 ye a 5 ta yɛrɛ de ka ca a bɛɛ ka di wa bɛɛ n'a ka gu fɛnɛ don. Bon najini kɔni a bɛ ka san dɔɔni de munguma yɛrɛ bɛ manquer des fois quoi. Gadaw la muso dɔw ko k'olu tɛ se ka tobili kɛ togoya si la ka sɔrɔ u ma najini k'a la. Mariam Traoré ko k'ale bɛna zamɛ de tobi bi wa ko najini na suguya 2 k'a bɛna o de k'a la. Ni majini yɛrɛ tɛ daga la a man di awɔ
ni manjini tɛ daga la man di bon ne bɛ se ka manjini nasuguya 2 dɔrɔn de k'a la dumuni yɛrɛ tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ manjini t'a la hali n'i ye kɔgɔ k'a la ni manjini t'a la fu de don n'i y'o kɛlen dɔrɔn tension b'a tigi la tension juguman b'a tigi la. najini ka di nka kɔlɔlɔ bɛ a la maakɔrɔw ka fɔ la. a manjini kɔni n yɛrɛ ko manjini man ɲi a tɛna diya o ye tɛ n'i ye se kɛ ne yɛrɛ najini tɛ kɛ ne ka na la parce que manjini kɔlɔlɔ ka bon mais k'a fɔ k'a tɛ dɔn ka sɔrɔ a bɛ dɔn ka sɔrɔ ne yɛrɛ filɛ n b'a dɔn parce que n buramuso b'a kɛ na la mais n yɛrɛ tun bɛ gala kuma n tun tɛ manjini kɛ ne tun bɛ datu ne cɛ tun b'a ko datu ani zuruni ani sunbara ani jabakɛnɛ an b'o o ni tamati yirani k'o kɛ na a ka di fo ka dama tɛmɛ datu ji b'a la mais sisan denw ko k'o man di. n'i b'a utiliser ɲuman b'a la juguman b'a la n'i ye fɛn bɛrɛ bɛn a bɛ se ka ɲɛnamaya kɛ n'a fo waati min mais n'i y'a kɛ fɛnɛ ko n'a ka tɛmɛ timiya fo ka dama tɛmɛ a kɔlɔlɔ b'i sɔrɔ kɛ fɛn caman bɛ kɛ n'a la a ma ɲi cɛw ma an bɛ tulu maîtriser tulu ma ɲi cɛ ma tulu caman a ma ɲi cɛw ma. maakɔrɔw kɛrɛfɛ hali kɛnɛya tigilamaw olu fana ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko kɔlɔlɔ bɛ a la tension rɛndimi o ni bana wɛrɛw k'olu caman bɛ sɔrɔ najini dunw de fɛ. parce que manjini ka composition na kɔgɔba b'a la additif fana b'a la olu b'o k'a la pour que a kana se ka tiɲɛ tulu caman b'a la olu ma ɲi mɔgɔ ma o dunni caman a bɛ se ka tension lase mɔgɔ ma a bɛ se ka AVC lase ma i ma ye kunkolodimi caman bɛ mɔgɔ sɔrɔ a bɛɛ bɛ sɔrɔ o de fan fɛ. sanga ɲɔgɔn tɛ najiniw n'a gabuguw kɔnɔ u bɛ dumuniw diya ni ka u sankɔrɔta nka najini damatɛmɛ kojugu o bɛ se ka fiɲɛ bila adamadenya la. o la an ka najiniw olu dun ni hakili ye bisu in na ko kan kunnafoniyaw olu farala ɲɔgɔn kan Zayide Zuboyi fɛ Madu Jalo ale b'a ɲɛfɔ an ye bamanankan na. Mahamadu Buhari n'ale Nigeria jamana ɲɛma kɔrɔ ye ale ka fatuli tiɲɛw lasera juillet kalo tile 13 san 2025 min kɛra Londrekaw fɛ l'Angleterre jamana kɔnɔ ka sababu kɛ bana kuntagalajan dɔ ye a fatura k'a si to san 82 la min yɛrɛ kɔnɔna la Nigeria jamana ɲɛma n'o ye Bola Tinubu ye ale kɔni wulikajɔw sabati walasa ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Nigeria jamana ɲɛma kɔrɔ ye o hukumu kɔnɔ a ye o baara ninnu kalifa u ka jamana ɲɛma danga na fɛn min ye tasibila ye ka kɛ Buhari ye yanni a ka taa da a dayɔrɔ laban na. Senegalikaw fɛ nɔ a bɛ wagati bɔ ŋununukan caman wulilen don ka ɲɛsin Diomaye Faye ale ni a ka premier ministre Ousmane Sonko olu cɛla kow ma. Ousmane Sonko ale y'a yira k'a fɔ jamana maracogo a ye fɔɲɔgɔnkɔ dɔw fɔ a la. O kɛra sababu ye kunnafonidilaw ye o waleya ninnu ta k'a bisigiya k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ ani Diomaye Faye ni ɲɔgɔn cɛ. O jaabiw dira Senegal jamanakuntigi fɛ ale ni Ousmane Sonko olu cɛ foyi tɛ yen nɔ ni bɛn ni kelenya tɛ walasa Senegal jamana a bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogoya min na. Diɲɛ tɔnba min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ONU olu kɔni ɲɔgɔnnajɛba dɔ boloda walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ bɛn sabatili la Gaza n'o bɛ Palestine ale jamana kɔnɔna la cogo min na. O baara ninnu olu wariya kan ka kɛ New Yorkkaw fɛ yen nɔ k'a daminɛ juillet kalo tile 28 k'a bila tile 29 na. Minisiri minnu sigilen don jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma i n'a fɔ Faransi, Royaume-Uni o ni États-Unis jamana yɛrɛ fo ka taa se Palestine ma. Olu kɔni mina kuma lasegi kɛ walasa hakili jagabɔ bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ bɛn sinsinni na Gaza ale ni Israel olu ni ɲɔgɔn cɛ. 14 juillet n'ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ la ɲɛnamaya Faransi jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni Faransi yɛrɛ kana bila ye guerre mondiale wagatiw la. Ladala ɲɛnajɛ min bɛ kɛ ni sɔrɔsiw bɛ tɛmɛtɛmɛ kɛ o baaraw kɔni kɛra Champs-Élysées ale kɛnɛ kan. O hukumu kɔnɔ fɛn min ye babuse mun tara o de bɛ tali kɛ walasa kɛlɛɲɔgɔnya bɛ sabati ani fɛnɛ sifinnakaw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogoya min na. Hali n'o y'a sɔrɔ nin baara ninnu na san tɛmɛlenw jamana caman kun bɛ taa farafin jamanaw la ɲinan ta AES jamanaw olu ma ye kɛnɛ kan ka da ani Faransi cɛla yɛrɛ cogoyaw kan. Ni ne bɛ dan sigi bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka danaya la hayto anw filɛli la wasabaw ye jabaraniko la sanga damadɔni ne wulila bisu n'a nazarakan kunnafoniyaw o bɛna lase aw ma Bubakar Mayiga fɛ ala ka Mali la kan.
Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.